Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. An denmuso ka furu sabana minɛ ye sakɛ. Furu sabana wa? Arama, ne jiginne la dɛ. Tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw bɛ se k'aw ka série kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan video kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ. An ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.video.tv walima Maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ. Orange aw kɛrɛfɛ. Kati dɔgɔtɔrɔso min tɔgɔ dalen don professeur Bokar Sidi Sall la, ale ye a ka daw yɛlɛ ka bila filɛlikɛlaw ye, a jirala k'a fɔ ko wasa caman sɔrɔla o ko la. Projet Ibi Smart School ale ye a ka koromokari sigi sen kan ka kɛɲɛ ni bi juma ye mars kalo tile 14 san 2025. A jirala k'a fɔ nin projet in k'a ka baara ɲɛsinnen don ka kalan di Mali denmisɛnw ma, ale ni kɛrɛnkɛrɛnyana denmisɛnw minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ ma lakanabaliya sabatilen do yɔrɔ mun na. An balimaw, ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye. An b'aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya. Nin de bi juma kunnafoniw ye mars kalo tile 14 san 2025. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na, ka kɛɲɛ ni alamisadon ye mars kalo tile 13 san 2025, Mali minisiri min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛya kow ma, ale ni Siraba ko ɲɛnabɔ minisiri olu ye wulikajɔ kɛ ka taa u ɲɛda katikaw olu ka lapitaniso kɔnɔna kan. A jirala k'a fɔ ko nin wulikajɔ in sigira hukumu kɔnɔ don kɛrɛnkɛrɛnlen min ni kati lapitaniso yɛrɛ y'a sigi sen kan n'u b'a wele ko journée porte ouverte. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in kɔnɔna na jigifa caman sɔrɔla ka sababu kɛ minɛn kura mun sanna ka bila ni lapitaniso in na ko a bɛɛ lajɛlen nafolo bɔra Mali kunna, ko o b'a jira k'a fɔ ka kɛ anw yɛrɛ ta ye ko nin ye o wulikajɔw daminɛlen. Asanso ale ni Musa Ɲang olu tun b'a kɛnɛ kan, u ye mun sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛma da o fɛ. Ministri min ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ɲɛnabɔli ma n'o ye colonel Asaba Jalo Ture, fo ka taga se ministri min ɲɛsinnen don sirabanko ma n'o ye Sisogo Madina Dambɛlɛ, ninnu kɔni ye taama kɛ ka taa Kati dɔgɔtɔrɔsoba la ka t'u ɲɛda nin yɔrɔ kofɔlen kan. Ni taama kofɔlen sen kan u taara u ɲɛda cakɛdaw kan n'o bɛ tali kɛ service des urgences kan, salle des soins, réanimation, salle d'imagerie n'o ye jata yɔrɔ ye, fo ka taga se denw bɛ furakɛ yɔrɔ min ma n'an ko ma pédiatrie. Grâce à l'initiative du ministre de la Santé et du Développement social, vous avez pu découvrir depuis les urgences jusqu'au niveau de la pédiatrie tout ce que l'hôpital de Kati peut offrir en termes de soins. Et j'ai constaté pendant cette visite que les gens en majorité étaient émerveillés par la qualité des équipements que nous avons. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamanakuntigi ale ka laɲini ye jamanaden kelen-kelenna bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ, wa gɛlɛya kana taga s'u ma kɛrɛnkɛrɛnya kɛnɛyako ta fanfɛla la. O la nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin dɔgɔtɔrɔso kofɔlen na n'a minɛ ɲuman ye, o n'a kɛ sababu ye ka kɛnɛya sɔrɔli nɔgɔya jamanadenw bolo wa sɔngɔ damatɛmɛja la. Lajɛli ninnu kɔfɛ an bɛ se ka min fɔ, an b'a fɔ alhamdulilayi, Kati bɛ ka kɛ an sago ye. Parce que Kati bɛ yɔrɔ min na bi, Kati tɛ ɲɛbɔ dɔgɔtɔrɔso si fɛ hali Mali kɔkanna na. Bana suguya bɛɛ bɛ furakɛ Kati sisan.
tout ce qui est fait opération banaye fait carli banaye mo be avion ta kata fendo frake million tan ko o be keno dandoro bala donc bara be ka ke kanye wa kayira ka fo fe be ka keno war mo boy ro de wari bora jamana yere kam palande kono Mali be ni geleina Mali be ni embargo ni fembe la malgré tout ça Mali te ko fura kelita yoro la ama fo mi ma ko yere ma horoya kene ata srafe Mali la kele no ko parce que mo be fo yoro woro la kanu fura ke Mali la bibina ko yego yo foko ba an yere nye dara minga bi o wasapo nere kudo ya so madaina nere kunda do ko bi Mali kono ya jango katia akolu be akolu nyena ami boya ami ta ko fe kam tani mais anyi miye bi Malien be se ka kɛnɛya sɔrɔ ka sɔrɔ mata mɔti ko caman be mɔta kalama sisan an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka wuli kana katiya kɛnɛyaso la ni nana ni ka la duru min ye ni y'o fɔ a min bi yan an yɛrɛ bi boli ka taa yɔrɔ dɔw la a tɛ ni dama tagama kɛra sababu ye ka nin tagamaden ninnu kɛ ka nimisi wasa sɔrɔ ani k'u hakili sigi k'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la nin baarakɛyɔrɔ in n'a minɛn ninnu na kɛ sababu ye ka jamanadenw ka kɛnɛya sabati ko ɲuman na i n'a fɔ jamanakuntigi y'a laɲini cogo min na i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na Kajatu Bagayogo ale de ye kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen bamayɛlɛma anw ye kunnafoni nasira wɛrɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali cakɛda min ka baara ɲɛsinnen don du ale ni dugukolo kow ma olu ye barodara sigi sen kan bi juma marisi kalo tile 14 sigi in a kɛra i k'a dɔn k'a fɔ min ye ni cakɛda in ale yɛrɛ ɲɛmayaso la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ wulikajɔ kun ye ka se ka ɲɛfɔliw kɛ u bɛna wulikajɔba mun sigi sen kan ka se ka anw ka kɔ kɔnɔnaw ale ni kɔkangow maa mun kɛn bɛ ka t'o kɛ o sigiyɔrɔ ye k'olu lawuli ka bɔ yen sani samiyɛ ka se an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ni barodara sigi k'a ɲɛmaya kun bɛ cakɛda in ale yɛrɛ ɲɛmaa bolo Modibo Sidibe ale ni Mamadu Jalo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ ka kɛɲɛ ni wagati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye samiya kɔnɔ ji ka walankatali ale bɛ tiɲɛni caman kɛ an ka jamana fan caman fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faaba kɔnɔna la walasa ka fɛɛrɛ tigɛ o ɲangata wale ninnu na an ka cakɛda mun sigilen don dugukolo cɛman bɔli fo ka taa se sokow ma n'a bɛ wele Direction nationale de l'urbanisme et de l'habitat olu ye kunnafonidilaw wele ka kibaruya dɔw kunkan min bɛ tali kɛ u bɛna baaraba mun boloda walasa an ka kɔda kɛrɛfɛlaw ni ka olu kɛnɛw fɛrɛ bɔ ji bɛ se ka tɛmɛsira sɔrɔ sariya ko ni i bɛ sigi yɔrɔ dɔ bilalen don i man ka sigi o kɔnɔ c'est n'i ye kɔɔrɛ ta numan fɛ ani kini fɛ i bɛ mètre 10 de bila o côté bɛɛ la donc n'i y'o bila o de kɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka sigi o kɛkun ye n'i hali ji cayara don min na pour que ji bɛ se ka tɛmɛsira sɔrɔ sɔnni a ka se mɔgɔw ma n'an b'a fɔ o ma ko servitude o ye kɔ ye maintenant mun ye baw ye o servitude o ye mètre 25 ye o mètre 25 o bɛ mesurer généralement samiyɛ fɛ o b'a sɔrɔ ji ye niveau dɔ sɔrɔ donc i b'a daminɛ o niveau de la ka mètre 25 suma o kɔfɛ donc mɔgɔ man ka sigi o kɔnɔ nin baara in laɲini ne ka se ka kunnafoni da jamanadenw tulo kan k'a fɔ nin baaraba mun bɛna kɛ a bɛ kɛ ka nafa kama walasa nin laɲini ninnu bɛ se ka sabati fɛn min ye an ka minisiriso caman u bɛn'u fanga fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se génie militaire ani santuru mɔgɔw ma walasa ka nin baara in lawaleya donc olu fana a b'olu ka projet la ka kɔ dɔw fana labɛn i n'a fɔ jafarinako kɛra cogo min na bɛɛ b'a dɔn depuis jafarinako aménagera mɔgɔ min bɛ quartier in dɔn inondation kuma tɛ fɔ ye bon a b'o cogo kelen de la n'a yɔrɔ fɛn bɛɛ aménagera i b'a ye an tɛ inondation kuma mɛn mais a baara dɔw ma se ka kɛ parce que partenaire min fɛ ka kɛ olu tɛ se ka baara kɛ tant que mɔgɔw ma bɔ yen bon mɔgɔw wulili ka bɔ yen o t'olu ka programme na donc fo état de ka yɔrɔ la libérer ni yɔrɔ libéré la olu b'u ka baaraw kɛ a bɛ san caman bɔ ji a bɛ tiɲɛni kɛ an ka jamana fan caman nin wulikajɔ ninnu sabati kun de jamana kɔnɔdenw ni bɛ se ka lakana ani ji fɛnɛ bɛ se ka tɛmɛ a tɛmɛsira kɔrɔw fɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni kasara ye kunnafoni nasira wɛrɛw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka tali kɛ karanko kunkanko kibaruyaw la projet kura sigira sen kan bi min bɛ wele ko IB Smart School ale ye projet ye min ka wulikajɔ na ɲɛsin ka se ka kalan ɲuman di jamana denmisɛnw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya mun sigiyɔrɔ bɛnnen don yɔrɔ ma lakana sabatilen tɛ yɔrɔ min na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ IB Group Smart School ale ye projet min ye u ka laɲini ye ka se ka u sen don jamana ka ɲɛtaga kow bɛɛ lajɛlen na wa nin waati na wulikajɔ in a bɛna ɲɛsin ka kalan di denmisɛnninw ma kabiri u yɛrɛ sigiyɔrɔ la bɔlɔlɔ sira fɛ
wa kalan in a bɛna ɲɛsin tako fɔlɔ in na ka ɲɛsin koro bajangara jɛnɛ gawo ale ni bamakɔ dugu kɔnɔna ma an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin lajɛ in kɛnɛ kan min ye baaraɲɔgɔnkulu ye ka taa se jamana yɛrɛ marabaw ma olu bɛɛ lajɛlen kɛra nin ko seere asataba ale tun b'a kɛnɛ kan a ye min sɔrɔ an ka jɛnko lajɛ. lakanako gwɛlɛya ye yɛlɛma don fɛn caman na mali kɔnɔ o dɔ kɛra kalanko ye jamana fan dɔw fɛ kalanso dɔw datugura lakɔlimɛtiri dɔw bolila fan dɔw fɛ ka lakɔlidenw olu to u yɛrɛ ma yaasa k'o denmisɛn ninnu bila u ka hakɛ kɔnɔ n'o ye kalanko ye ibi gurupu ale wulila k'a jɔ ni yɔrɔjan kalan sabatili ye o denmisɛn ninnu ye n'an b'a fɔ o ma ko cours à distance walima ibi smart school. Donc ibi smart school, celui de l'enseignement à distance. Ni ibi smart school akilina n'o ye yɔrɔ jankala ye n'a b'a fɔ ko cours à distance a dabɔkun ye ka se ka denmisɛnw kalan minnu bɛ mali marabolo dɔw la lakana sabatilen tɛ yɔrɔ min na an y'a lakɔlɔsi k'a fɔ lekɔliw datugunen don kalan tɛ ka kɛ akilina dabɔra ka se ka fura sɔrɔ o la. Il apparaît aujourd'hui très clairement que le choix que nous avons fait est un choix judicieux. Kalan ye jamanajɔ sinsili bere dɔ ye ibit smart school ale kɔni nana ka ŋɔni bɔ jamana faamaw sen na o kama u ye u sen don nin baara in sabatiko ɲuman na jamana denmisɛnw olu bɛɛ lajɛlen kalanko ɲuman na. Gɛlɛya bɛ o gɛlɛya tɛ o ekɔliden o ekɔliden ka a kɛ hakɛ sɔrɔ kalanko la donc ne hakili la o ye ŋaniya ɲuman de ye sisan projet in bɛ ka waleya yɔrɔ damadama la yɔrɔ min ye gɛlɛya sɔrɔ surtout sécurité ni système bilala sen kan bon yɔrɔ dɔw bɛ yen ou bien filière dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ école karamɔgɔw ma ca donc école karamɔgɔ kelen bɛ se ka. ale ni bamakɔ ko in labɛnbaw ka fɔ la hakilina in na cari jamana fantɔw bɛɛ lajɛlen fɛ don n'a nataw la kalanko gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu fana na. an bɛ dugawu kɛ ala ka nin projet barikamaba in lataa ɲɛ kunnafoni nasira wɛrɛw la an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kunkanko kibaruya la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin sunkalo in na ɲininkali caman bɛ farikolo ɲɛnajɛ tigilamaw olu yɔrɔ min bɛ tali kɛ yala sun ale ni farikolo ɲɛnajɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye wa walasa ka faamuyali caman sɔrɔ Kajatu Bagayogo ale ye wulikajɔw kɛ a ye mun sɔrɔ an ka jɛnkan ɲɛmaadaw fɛ. an ka sigidaw kɔnɔna na diinɛ ye fɛn mun batolen don kosɛbɛ waleya minnu bɛ bila sen kan walasa ka dɔ fara diinɛ in labatogo ɲuman kan olu ye waleya minnu fɛnɛ matarafalen don kosɛbɛ mahamadu diinɛ maaw fɛ o de kun kɔnɔ ni sunkalo sela an b'a ye k'a fɔ ko farikolo ɲɛnajɛkɛlaw fanfɛla la ɲininkaliw bɛ tɛngu ɲɔgɔn na ni k'a dɔn walima sun ale ni farikolo ɲɛnajɛkɛ bɛ taa wa farikolo ɲɛnajɛkɛlaw ka fɔ la a ka gɛlɛn kosɛbɛ ka sun don ka tila ka se k'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ ka ɲɛ. Bon sunkalo la a tɛ a ma foyi bɔ an ka baara la parce que ni championnat bɛ a ye fɔ an ɲɛna k'an kana sun ani yanni championnat cɛ sisan an bɛ se ka tile kelen ou tile fila bila pour que an ka se ka récupérer ka bɛn match ma quoi. Volontaire ani sun bɛɛ da ka gɛlɛn comme fɛn min don diinɛ ko don a bɛ dépend yɛrɛ kɛ diinɛ kanicogo la donc n'i y'a bila yɔrɔ min na je pense o de don. ni dɔgɔtɔrɔ min ka baara ɲɛsinen don farikolo ɲɛnajɛ ko ma a fana y'a yira k'a fɔ ko sun ni farikolo ɲɛnajɛ kɛli man kan. sport bɛ na ni mun ye a bɛ ji bɔ farikolo la n'a ye ji bɔ farikolo la a bɛ se ka blessure kɛ facilement en même temps sukaro min fana b'a joli la a bɛ dɔ b'o la sun dun bɛ na ni sukaro dɔ bɔ sukaro la ye déjà farikolo la ani ka ji farikolo fana ji dɔgɔya donc vraiment a bɛ mali k'a yɛrɛ la fɔ siɲɛ fila sun ta ani sport ta. an sera imam Elhaji Sheikh Yakubu Jara ma a fana hakilinata di diinɛmaw ka fanfɛla la. farikolo ɲɛnajɛ sɛ n'a fɔ sport n'a ɲɔgɔnw n'a tɛ digi e yɛrɛ la n'a tɛ tɔɔrɔ se i yɛrɛ ma baasi foyi tɛ a la sun hɔnnara k'i to sun yɛrɛ la hali ni sun ma tigɛ yɔrɔ caman dɔw sportkɛlaw dɔw bɛ hali 16h u bɛ se ka t'u ka sport kɛyɔrɔ la n'o ka di ye cogo o cogo n'a t'i yɛrɛ tɔɔrɔ a t'i ka minɔgɔ gɛlɛya ka se hɛgɛ la fo i yɛrɛ k'a fɔ vraiment n ye sport kɛ donc n bɛna n ka sun tigɛ tellement que minɔgɔ bɛ ka n sɛgɛ n'a kɔni bɛ so hɛgɛ la sariya b'a fɔ k'i ka sport dabila mais tant que ni sport kɔni tɛ foyi kɛ i la ka so hɛgɛ k'a fɔ i b'i ka sport kɛ donc toujours i bɛ se ka sun tigɛ ma kɔnɔ a tɛ foyi k'i la sariya ko non ko baasi foyi t'a la a kɛra ballontan sira ye o a kɛra i yɛrɛ de b'i yɛrɛ fari bɔ ɲɔgɔn na a kɛra sira o sira ye donc baasi foyi t'a la a kumana sunkalo kɔnɔna na. ni maa min y'a laɲini ka to dogo kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko ka sun don ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ o ye baara ye mun kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ wa a bɛ caya farikolo ɲɛnajɛkɛla ma. parce que pour que i ka nin ko in kɛ yɛrɛ i kan ka bilan de kɛ n'i ye bilan kɛ k'i ka organe ka réaction bɛɛ dɔn i bɛ sɔrɔ ka sun ka sɔrɔ ka sport hali o sport dɔɔni bɛ bɔ a fanga la caman yɛrɛ parce que an ka tile in barika ka bon an ka tile in barika ka bon jateminɛw fana man bon anw fɛ yen komi tubabu la n'i y'o bɛɛ jateminɛ i yɛrɛ kan ka dɔ ba mais bon
an kɔni an b'a kɛ ala ko kama mɛ ça va un grand risque. Ninnu ka kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ sunkalo wagatiw la o tɛ fɛn ye mun kɔni dankarilen don nka a bɛ se ka kɛ fɛn ye mun kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya kosɛbɛ o la a ka kan farikolo ɲɛnajɛkɛla k'a dɔn n'a sɔrɔ a farikolo bɛ se ka sun don ani k'a ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kɛnɛya ale kɔni nafa ka bon kosɛbɛ. kunnafoni kuncɛla an bɛna ala ka hɛrɛ kɛnɛ kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko mali seko ni dɔnko ɲanafina a kasira ka sababu kɛ Modi Sumano ala ka wele sera ale ma kunungo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Modi Sumano ale kɛra maa ye min ye mali seko ni dɔnko sankɔrɔ ta kosɛbɛ wa maa dɔ min ye an ka togodalamaw ka laadalakow bɛɛ lajɛlen ta ka yira diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na. Modi Sumano ale kɔni ka kuma banna mikoro la bi a ka kuma banna jabaranisow la an bɛ dugawu dɔn kɛ ala ka hinɛ la ka yafa k'a ye ala k'a dayɔrɔ bɛɛ suma. An ka kunnafoni ɲinina ni o ye Modibokani Sidibe ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'o lajɛ. Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu ni ɲɛji ko kura ka da kan ORTM cɛba n'ale ye Modi Sumano ye ni bɛɛ b'a dɔn ni terroir Modi Sumano ye ale tari da bi a jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ fɛn min ye seko ni dɔnko ale laseli la ka daminɛ an ka tɔgɔdaw la dugumisɛnninw na fo ka taa se fɔlisenw ani seko ni dɔnko suguya hakɛya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni k'o ta k'o bila an ka jabaranisoba la n'o ye ORTM ye san 30 ani kɔ baara kelen jamukan kelen ɲɔgɔn dɔn an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ORTM na ka na Bajara na Modi ne ma da la kabini n'a ye ɲɔgɔn dɔn ma deli k'a dimini ye ka fɔ a dimini filɛ k'a dusu bɔra ko la ne ma deli k'a ye an bɛ dugawu de k'a ye ne tɛ kuma janya ala ka badabada dali nɔgɔya ye. Modi ne tɛ se ka Modi fɔ ka ban Modi Sumano mɔgɔ do a bɛɛ ka kan ye awa dɔgɔma t'a la kɔrɔbayala t'a la na a ye bɛɛ de kɛ kelen ye a ye bɛɛ de k'a yɛrɛ ye donc ale ni a ɲɔgɔn sɔrɔ ka go a ɲɔgɔn sɔrɔ ka a yɛrɛ émission min kɛ n'a ye a k'a ka jɛnatigɛ yɛrɛ kunda n'o terroir ye o ye exemple bɛɛ ye o y'a faamu. A ka wulikajɔ seko ani dɔnko laseli la an ka jamana kɔnɔ ani an ka togodalamɔgɔw u ka hakilinaw ni ka olu lase o kɛra sababu ye ka ni faama caman gɛrɛ ɲɔgɔn na i n'a fɔ Amadu Tumani Ture, Ibrahima Boubacar Keita, Modibo Sidibe olu n'a ɲɔgɔnna caman. Modi Sumano ale kɔni tun tɛ maa dogolen kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka togodaw la a ka jamukan o daminɛ kan o kɔni o kɛra fɛn min ye ɲɛnafin bɔla ye anw bolo an bɛ don min na ko bi. Siɲana kɔnɔ mɛɲana kɔnɔ o tɛ siɲana kɔnɔ den ta n'o tɛ su kɔrɔbayara. Hali n'o y'a sɔrɔ wagati kɛra a kun taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ baaraw la o kɔni ma bali ni k'i jeniyɔrɔ fi an ka jabaranisoba ale kɔkɔrɔma donni na seko ani dɔnko yiriwali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka jamukan kura bila walasa denmisɛnnin minnu bɛ yen nɔ ni ka olu kɔkɔrɔma don. ORTM ɲɛmaayaso ni ministère ko ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko ala ka hinɛ Modi la ala ka yafa k'a ma Modi n'a diinɛ ɲuman taara da anw minnu ye denmisɛnninw ye nka ni anw n'a tile bɛnna ORTM kɔnɔ anw ni Modi ye o ye an kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye tulo ni yɛlɛ de b'an cɛ i b'a fɔ ko an filan a m'i yɛrɛ wusaya mɔgɔ si ma. ORTM maaw fo ka taa se an ka seko n'an ka dɔnko ani an ka minisiriso min sigilen don kunnafoniko koɲɛw ɲɛma olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ nin cɛba in a kɔni jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ Mali ale seko dɔnko ale gun kan o bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka badabada dali ni ka ala deli o la ala ko nɔgɔya Modi Sumano ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen. Jɔnfɛn bɛɛ bi da don dɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ Modi Sumano la ani an ka silamɛ furu bɛɛ lajɛlen. An balimaw nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandi la ka se k'aw kunnafoniya an bɛ dugawu kɛ ko ala ka Mali lataa ɲɛ aw k'an bɛn waati wɛrɛ. N y'a dɔn nin ye an denmuso ka furu sabanan minɛ ye sakɛ. Furu sabanan wa? Arama, ne jiginne la dɛ.
tarata o tarata ani alamisa o alamisa aw be se k'aw ka seri kansinaw ale épisode 2 lajɛ a tako filanan widewo kan dɔrɔmɛ 20 tile kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ www.widewo.tv walima maxiti kan walasa k'aw tɔgɔ sɛbɛ Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.